tout le monde, bienvenue Mercato Kinekan. Donc nous avons créé qui abonné, qui a vidéo nous like et partager. Après 2021, Roberto Firmino n'allait aller Sadio Mané ko forte sensible de bulo kanyon sro équipe orela no arabu fe Arab Saoudite no Al-Ittihad. En comme era bado chokomna ni watina Roberto Firmino allait contrat signé Al-Ittihad la déjà. Donc ni watina Al-Ittihad kelen ko de bolendo Sadio Mané no fe. Et puis Sadio Mané o dronte fem nyaka club Bayern donc yaira ka foko zero fere tawla ko Sadio Mané tobo olula donc menya chama yaira ka foko Bayern ku ka zero fere tala ko sanro bena zero munumbla ko Sadio Mané tobo zero nununa donc o konnan la arabu funa yaira ka foko Sadio Mané ko aka bolontan juko kadi olu ko lu intéressé lendo ala ni wati now donc offre kon make flo me fem nye information chamamba de wanga ira ka fo Al-Ittihad donc no e mununtume Messi no fe no Roberto Firmino no Sadio Mané e terke ko walma ka baranyo ko donc ko ni watina ko forte sensi de bubulo pour que ka Sadio Mané signe ni watina donc Sadio Mané ira ka fo ko ale ba fe ka to Bayern la ko ale ba fe ka defi mumbe ale ngulo la ko ale ba fe ko definde aleve donc ni watina me Bayern ira ka fo ko no mo soro Sadio Mané la ko ba fere ko kasabu ke donc ko kanali molu kungulo avant olu la convaincre kusebe o konande la donc yaira ka foko ni o funyana masro Sadio Mané la ko abe fere donc ko trobe zuru munu kan ka fere ko trobo o lisinuna donc wayen munde famu information na bse ki ka haklina ta dama bse ka la blasra Paul Pogba international français na sive sambi sebala donc ni wati nani rabu be nyogonye la donc rabu ko lube sansaba contrat dama 100 millions d'euros donc kubo dama et puis ko bonisi sentola donc journal chamaya ira ka foko Al-Ittihad no Karim Benzema wal mangulo kante ko luka équipe de donc ya information na donc ya ira ka foko flibo information na Al-Ittihad de do donc mununtu me Messi no fe ni wati na Paul Pogba ka club no Juventus ni wati no lu ira ka foko Paul Pogba ferli kado olu e ko kasabu ke ko depanana donc ko ama sensi basro zivula donc kout ma chama blessé lendo kout mamna uluma ko bala donc wati nunu be asra blessé lendo ko sabu be ato zivu ubanga ka 10 millions d'euros de nyinala donc no wati na ubanga ko drone nyinala et puis ko Paul Pogba ere ko akala nyini e kato Europe ko kasabu ke donc akala nyini Europe euro 24 2024 mu menale donc pour ka se ka zo la chomna se ka ole français équipe nationale la chomna o sabu de kama donc ko arabu ka offre ko Pogba ko ma intéressé la donc ko akala nyini e kato Europe de donc harna ma ke jivu parce que jivu ya era ka foko lu ba fe ka fere ko kasabu ke donc ko lu dalen dala ko Pogba na bena ere sur 100% na donc so ni watina donc ya place la we banka 10 millions d'euros de non nyina la donc ni watina no Paul Pogba